Balimaou, on très urgent. Francibé ka Assimi Belani fin fladi. Président Assimi Nimi Kolosi. Francibé présentement sur nos fin fladi. Bien mercredi 14 décembre 2020. Injustice niveau là. Président Assimi Nima se ka Mali justice clé yani élection tient. Wallahi Allah ani bolo do candidat là ni mogo matla ki abaye ka shibon teke kono. Si tu es incapable de rétablir la justice avant les élections prochaines, dis-toi que tu es disqualifié. Mais que tu es défini parce que ça dit mogo beka toro quoi, mogo dokera mununa et puis on ne peut plus quoi. Pour être honnête avec toi. Fin flana euro du menye, mogo beki plaigne Bamako ko injustice bekake. Awa surasu fana galon beka teke nora olula. Ko crime bekake, ko te fin flyer. Awa bo de documenter ki kelenai. Bien mercredi 14 décembre 2022. Président Simi ikana unyambe fekake Afrique sunjata di. Mais nini isema moko koro numu fana sena. I bioro beke oroi. Hal ni somo bula isembu sena. Wallahi moko tout fait malé onye numu fono di. Ade man yerpe muni ou ka dérivé fin bien non. Isemo numu sena nunde mali faka bilay talay. Président Simi. Anyebe feno na tonala. Malien be en Syrie. Zomba kule muni wari mali waru chwen ou chamandale flesiente kono fo ite ka kula place be ga di zomba ou muni mali na folo chwen nous ka nata kasola on libe ta ka place dolu ma siente là. Est-ce que ça c'est juste? Ambe ka fo makaron globala diebe globala avec ka image de salut quoi, en voulant faire plaisir à certains individus maliens hali mali wulu be ko vivre Assimi et be ti yere nogoni ni mogoni ni muna parce que somoko ko et somoko te ondia avec un fin benyami ka fin ben mélanger nyokona ka o yere manguya mogoyi wakati mina au na kunteke be nyokon bulu billahi ali terroriste kunte karala ka attaquer ka wakati la mais débat dona zigizagi la droyo yo ko be ga repara on commence à être affaibli encore tous à cause de vous avec un befan tout suma kasale no pas parce qu'ambe qui toko tient pas parce qu'ambe contrôle là mais ambe ka mufina c'est la vérité isimbo ni ko na ka baraka ni faso denyumo ni ni justice kelen Boubé Sara ni justice kelen de kabolo kande kana ngina o dossier fana be inde c'est da kini meri o minena adema mogo fe oni mogo munu minena o do Sara o do fana Sara kana ngina o dossier fana be inde muna o ta juger o be garder kaso la bébé ka kule ni injustice na ali brusu kono lo mogo be kashi la ko injustice be mali problème kelen te farasi kelen doronte de injustice fana ba ya dama problème doy. Assimi, si tu n'es pas capable de régler ça, wallahi Allah, ni nantara élection nata, ni crise électorale, n'a ma créé mali kone ka shibon te comme. Wallahi nebe ka tirer de fina. Ne te ka kuma ki goya mo wede, nebe ka tirer de fina. Ni mani ko yi régler, ni tarani ni génie. Wallahi be crise parce que aw bena mo do ira. Aw ere kanu baka chama be ka baunye depuis 6 ans à cause de la justice, à cause de l'injustice. Boubé sera kasola à cause de ça. Abe fofana kani mogomi ya damene kote laban. Tension damine na oni Boubé de kunkade ni beye. Mais de beau commencer à critiquer trop ya reste sur kasola. Ça c'est la vérité. Munu ye shweninge nolu ta critiquer olu te ta kasola. Munu ye shweninge nolu ya critiquer so obe mali bla ou obe ta Bamako kasobumbala. On est alachi. Ne munu ta critiquer munu be sranga ta kasola olu bena tu kalfa olu abeta place dolu matuguni ube segu jugu kleonka et pour lui be mali posu clé bela bi parce que doro koko vive Assimi voilà o te mali courage et c'est ça qui se passe, c'est la vérité. Aïta sente kono pol économique ka dossier be doka surasu ya do sutaraka ou toy ou teta kasola. Par contre mandat d'arrêt be doka, est-ce que ça c'est la justice? Na mani fingena et kana Assimi kana to fait de dinema parce que ne carrière kan fo enyana malien ben série nete tout mo ko ngalonga de ne be mo ko deme chien de ka wallahi Allah mais ne mo ngani fina ni tarani ni sarandi ko ne mali kurai wallahi ni tara électionnel ni ma malo so ka shibon te ko baka chien de fina biku ni ma malo so élection ka shibon te ko ibe crise post électoral cadre ou intervention militaire ka kikele o go so ni ki bora bela justice injustice ko be ki ni ki bo bela bi ni ay justice be kara fo be nu to ko blaka tlaka fo ko kana kuma ko no kuma ko be tlaka ko mene anya mu mede c'est ça qu'on a appris
Nous me ka kenye bingani de justice ne fane na kane banen et tout le monde est au courant mon boro la hali shema ba fanka ne fane banen na mogo la ngolo mbolo amu me ka transition demain mon boro la bo bobi ko justice de be ay na me saraka de jugu muso jugu de che jugu de ifabe ko di varnge ko jori eta ko jori marakadi fembel États-Unis États-Unis dugu fembena a eta segu ivoro fembel États-Unis dugu fembena a eta segu tumara agirisi voilà akoko justice be nintike ni fa babba mako ayere wolo moko chama mine ko don kasura ka moko chama mine kasura plenty ma donne programme nu nyake o to ko donne ndu ole ka ka wuli munu me ka moko tonye ko lu bo moko simoro moko be ka tonye dongo don kanga munyo o kuma na on kera fali de 600 quoi depuis combien de temps munyo et on a vu que ni chenu ko joli ko lu kardo mais abe ka on de kelew pourtant de be ka sutra na on te domina o be ta ka shede ni mine kati c'est la vérité Antoine na ne fabe na nimba be na ne foite bola o mo be bamako kono abeta nu to ko mine ko humilier ba me ka ni mun fo makoron club na bon djembe be ka ola jenu nye woni et ça va même renforcer la France contre vous allez be molo kan fo mais fionto be dona ni mi gauche la ta donc afoko ata ni mi gauche fionto na be dona billahi fionto ta donc afoko ani mo ko ba kerefe an kumana il va faut ante adama denya au quoi adama denya ere ante ka adama denya mine ere quoi bunya tanka fo itanka alors que makoron be ka sra on nya sur les réseaux sociaux abeka munke auna on est à la carte mo ko ngani ke adama de nyona on est le boudongo do amunu be transition ko nan kuma na do be bo ka mali transition bruja ka galon tike ara sama bo ka gouvernement bruja combien de fois munun te mali fait ara saka mo ko do de flek ani fone mata de ba fo ngaka mo ko mine na ayo kanar da ka dablo mo shite ke bon ani sara mali ko la ni mali faso kanu do mo la vous avez découragé tout le monde. Aux parents et puis c'est les mêmes personnes de l'adément. Problème quel est le bénin à Asimimbi ou avec un teke délimité, mon yamani fali mon cas. Mon yamani fa. Wallahi, dimia manabi oyodi. Et puis quand le gouvernement dino national ski, m'a avec un fa. Dans les monts coulés là, ni force de mina droit de belame. On tombe affaibli. Ateka kan avec un là. Mais aussi n'a aidé. Akara 100 km fly. C'est là que les mères a affaire avec la Kajaoka. Parce que au global là, parce qu'avec un plaisir de que adema moko kelen parce qu'au somoro yoluye. C'est là que les mères talen kasola moko ani munu donaka aka conseil d'entendre au moko do crise au fara kasobumbala. Boubé sara kasobumbala et boubé pas kasoba boubé sara dans la clinique là je ne sais pas. Ma kan me justice ga boluka. Anta donc ni transition moko ka complice bala net saka kumoka. Mais ce problème va vous suivre un jour. Bila beka cheni fongena aba to na activiste do be to mina la do be ta sabolo jigila tike bu sa do ngaya da madinde ko be digana ko aga na ko be ka o yere ba kunye ko aba banda o genga boye parce que banda o yamba ni banda o kunye ma ka mo bo ministériel la wallahi banda o kumbe tuyi vous allez continuer mais o digira o lo me nga fana da madenga fana da madedi na au ne na ni o ça veut ko be diga o la tidiga o na ay sabalisa Asima be fika ka Afrique sunjata de mais on be ka mun keni ateka an hadamadenya mine quoi wallahi bilahi ta procureur munu be ka ni baraga ba mako kono kubo ba mako asimi et desero la nan tra élection hani kanka malé on ni crise post électorale na maké aka sibon teka kono ay ni vidéo garder koko kera ça va vous suivre be ka tien de fongina bingani ne be ka ke dictatorial de be ka ke c'est la pure et simple vérité hadamadenya bla ila fasa bakala o jugu ka saraka de minelima ma gorondale me chesu ko nyimina la fiale me ala ka kile nyimanda o ay wa fen fla de do soit zomba kule munu be sente kono asimina obe kolu sutara soit abu blaji sisi ka boloka ou bien ay mandat d'arrêt da mununka aka ubela na aku bebla au même niveau aka na malem sani malem wallahi bila obe ka mungeni be nyabala c'est la mena mununembe et puis pire encore zomba kulobe olube sutara ka place doma amunube ka yere fa transition ya on ne beta yere soko kaso bomba oni fona ka on humilier parce que trop ango colonel dokani fugula njengelendo parce que trop ango surasi dokani mai et mono fo anebe ka transition deme o arankin nebe bla et contrôle moi j'ai été victime nous to a été victime de ça ango tien fo
munu ye Mali faga ka Mali dafolo détourner ka armée ka waru suye o mogo chama u chama ba o kerefe ngube sente ni fon kono ni mu ye waru suye ka fo kale ba aw fe o teta kasola o ka dossier be nigisi nakasa ube o be sama ka bo polyéconomique bulu injustice me ka kede aw yere da basi c'est la vérité qu'on en débat te fait ka kuma débat me ka ande ka kuma ji ko non seulement o zomba kulo abe ku sutara abe ka Mali ni ma woro fana ta ka duma pour quel intérêt et maro Malion o mala qu'est-ce qui se passe avec vous? Qu'est-ce qui se passe avec vous? Je ne comprends plus rien. Ndado fin d'où. Mais Malien beba au fait, allez Mali wulu gogo vive Assimi. Mais il tire no wani ni mogo nyemuna pour quel intérêt? Pour quel intérêt? Et quand tu sais que façon de nous tonner. Mogo fo be kanunu bo be kanuni mogo wero bolo te ka fege. Mogo wero be ka boka Mali burujol te ka fege. Allez Mali ko te ka bolila agla ka foka kera gansande ya. Ante fe kanda do li o do fa ombela. Président Assimi mu me ka kenni insisidi. I kana onye koyi neta alerti de. Parce que nous, on veut vraiment pas te perdre. On te fait bien, on a filmé Isama Kafa, qui Izouza. Moumeka c'est-à-dire que, Moumeka c'est injuste. Zomba koulé be siente kono. Dossier au boucan. Malien beba kalama. Na otra élection avec ça, comme on regarde mettre la campagne gaoui. Na, fona ka sura la côté chienri. Na on a ko passer ka somo ko nukadi parce avec ko bara de ka ka munke avec Mali ça avec kana sikin ko fait quoi avec kana sikin ko fait de quoi on veut vraiment pas que ande be kana fa mo lobe kana mene parce que du coup bet la kana yetuguni France ben ye makoro ben ni sonja a se ko tumara dimino mais tché ko côté digi tché kono bala ni a bois kono be digala ni fionte be dona ni gauche la ta do ka be fengela e tché digi dan inde tcha munyu antura munyu ni nani ko bala no a munyu ça va passer bon en flanc dans là. Nama justice ko réglé en élection tchetro avec crise post électorale créé awa na crise post électorale ko dogole fefe be abebe bo parce que obe ka do sutra ou ye chwenu ke ou be o kerefe ou be ku dia ali chini parce que doro ko vive Assimi ni mu ye chweni ke noko ko Assimi iga fugula njengelendo justice bo wulo contrôle la justice c'est vous ante baga procureur ante baga mokashima aw yere de justicier ko be ka ke c'est vous. C'est pour que là, ni a chenoko jolé dorete fin de débat kono. En malien tien de folen flow nyana. Yere wolo débat doko ni tien de mami yere wolo ni horondo na be Mali fait ni dignité balana ta Mali. Mais mo nga kala Assimi ko kala drone Mali ko kala te se kaninye. Awa simambi fait à cause de Mali. Mais ni me ka ke ante ka ke ki ame ki glande quoi, ante ki détruit quoi. Et puis e ka trophée de dinema ne be ka ni tien mu fini na bi. Soit mun mandadare be mun ga auto kana Mali kono. Mali na folo mu shwanembe so beka jeka sara ou beka toy mais te sélectionner ante sélectionner la quoi o te Mali croy wallahi ni namara ke ala tatoida ante fe namara de ka wula no fait voilà la vérité akambe.